أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله إمام مرسلنا صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. سلام الدين با دنيا فانتا أنناني بي. الحمد لله رب العالمين. بي جمدي الله أكبر. dugu bila ka fisa lada wuli ye dɛ ni ma dɛsɛ kɔni ni ma kɛ o bɛ sɔrɔ daruya ye minnu ka gɛlɛn dɔɔni sino ka bɔ juma fɛ ka foli kɛ a ka di ne ye kojugu wa hali ni ma bɔ miiribaw kan n kanubagaw silamɛ den na ba miiribaw kan ok komi bi ye juma ye n ko n bɛ bɔ ka duwawu ɲini aw fɛ a ye duwawu kɛ n ye n fana bɛ duwawu k'aw ye ala k'an bɛɛ kunnadiya ala k'an laban ɲɛ ala k'an jidi ala k'an kɔlɔsi ala ka hinana ala ka barika do anan zuriya bela ya law ya rabbi aka silamaya jidi ala ka kafiriya nagasi ala ka nanton galuna ala ka nanton nambara ni janfala diɲɛ tɔgɔ de ko ngalo so ko janfa so ani nambara so ala ka nanto diɲɛ bolo ala ka nanto diɲɛ bolo ala ka ni diɲɛ fara cogo jɛ ala ka diɲɛ kanu bɔ an na alhamdulillah rabbil alamin ka bɔ k'aw fo silamaya foli la ka bɔ k'aw fo k'a fɔ aw ye ko ne sajo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ se foyi tɛ ne ni duwawu tɛ silamɛ ka kɛlɛkɛ bere ye duwawu de ye k'an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye mɔgɔ si tɛ da kunnandi dɔn i bɛ jɔ mɔgɔ dɔ la n terikɛ n terimuso i b'a sɔrɔ o ka di ala ye dɛ mɔgɔ dɔ bɛ i bɛ ɲaga la i b'a sɔrɔ ala ka mɔgɔba tɛ dɛ donc o de la an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye mɔgɔ si tɛ da kunnandi dɔn fo Allah subhana kile subhana wa ta'ala an an jigi kai masa min te jigi tiɲɛ ni yi jigi dale kan wallahi ati jigi waro ala kana an jigi waro kani jigi da ma de shi kan tere adda ala kan ala de be johnson mo shi se ka mo shi so ibi feno de dama mi ba ka do la teme me ka da ma de so ki wasa kuna dali ta ko fe kuma ta ko fe wallahi o ala kilindi limaniya karisa ala ka dan bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah rabbil alamin question dɔw bɛ yen ko mɔgɔ bɛ to ka question poser ne kunna inbox la n b'a fɔ a tigi ye n ko n bɛ se ka fɔ parce que mɔgɔ wɛrɛ mago bɛ sɔrɔ a la mɔgɔ kelen de b'a poser mais a b'a sɔrɔ a problème bɛ mɔgɔ caman da la diɲɛ yɛrɛ y'o ye diɲɛ tɛ problème so de ye wa n ko diɲɛ ye problème so de ye dɔ bɛ datugu dɔ bɛ dayɛlɛ dɔ bɛ datugu dɔ bɛ dayɛlɛ allahu akbar alhamdulillah nin bɛɛ la an ka ala ko minɛ n'an y'an ka ala ko minɛ a mana bilen o a mana sumaya o o b'a sɔrɔ i ka ala b'i bolo a mana kɛ saya ye o a mana kɛ fɛn fɛn ye o tremblement de terre o ko wɛrɛ o b'a sɔrɔ i ka ala b'i bolo sinon tremblement de terre a cayara dɛ ala kana se anw ma ala kana se anw ka fantan jamanaw ma parce que a bɛ kɛ dugu minnu na olu b'an ɲɛ dɛ olu développé bɛ n'an ɲɛ kosɛbɛ a b'olu furan cogo min yɔrɔ n'a sera anw ma o man ɲi dɛ an ka dugawu kɛ an ka don seliw kɔnɔ minnu bɛ tunga fɛ a ye dugawu kɛ afirikikaw ye parce que mansaw bɛ yen dɛ tiɲɛ de don ne yɛrɛ bila faransi a bɛ mɛ dugawu kɛ afiriki ye anw bɛ yan nɔ ça va alhamdulilayi a tɛ komi mali mais mɔgɔw b'i kɔ balimaw bɛ yen sinjiw bɛ yen fɛn bɛɛ de bɛ yen donc an bɛ dugawu k'u ye ala k'u kanda ala k'u jidi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ala ka hakili ɲuman d'u ma ayiwa anw yɛrɛ minnu ye fasodenw ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an bila sira ɲumanw kan ala kan'an bila sira sitanɛ ka sira foyi kan alhamdulillah question min nalen bɛ n balimaw n bɛna question yi bɔ k'a bin parce que ni question posera ne kun an fana bɛ ɲininkali de kɛ kuma man ɲi dɛ kuma man ɲi nka kuma min ka di yan tiɲɛ de ka di ngalon ni kuma dila tɛ fosi ɲɛ nimisa kɔ ani jurumu i ye kuma tiɲɛ ye a fɔ kana sira mɔgɔ si ɲɛ sira ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ min y'i da i bɛ tila ka segin ka taa di min ma i sirilen i balimaw ni teriw ni kanubagaw bɛ jɛ k'i siri ka t'i di min ma sira o ɲɛ dɛ i bɔra min fan fɛ n'i bɛ tila ka segin ka taa d'ale de ba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un i nana i kelen wa i kelen de bɛ taa d'a ma ala
e ala kalimaniya dama ne balimaw ka bobi dakuruya kelen min bɛ n bolo ni m'a fɔ ye n tɛ wajuli kɛla ye dɛ mais ne hakili jiginna ye hakili jigi bɛ kuranɛ kɔnɔ k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ sitanɛ bolo sitanɛ ye défi de lancé a dun bɔra nɛɛma na anw de nɔfɛ dɛ an bɛnba adama a bɔra o de nɔfɛ dɛ k'ale tɛ sujunu bɛɛ ye ala ko n'i t'a bɛɛ ye ne ye ordre di bɛɛ y'a kɛ i ko k'i t'a kɛ n b'i halaki a ko n sɔnna orgueil ni kafaliya ni yaada fɛ a halakira a b'o de kɔnɔ a fana ko layidu diya parce que ala batolaba de kun don a tun bɛ ala bato kosɛbɛ ala ko i bɛ mun fɛ faamaw ka faama juru tɛ to masa min na i ye ɲuman kɛ a b'i sara d'i ma i ye juguman kɛ a b'i sara d'i ma a k'i bɛ mun fɛ fɛn danganen ko k'ale bɛ min fɛ a ale kana sa fiyewu fo diɲɛ ka wuli fo n'a ye bɛɛ saba tuma min ka tugu a kɔ ala ko non i tɛ se k'o kɛ ne bɛ layidu d'i ma n b'i to balolen min ka di i k'a kɛ komi k'i sara de o y'i sara ye i ko i b'o de fɛ n sɔnna juru tɛ to ala min na a ko mɛ ne yɛrɛ ye minnu choisi k'olu kanda i tɛ se olu la dɛ ne yɛrɛ ye minnu choisi k'olu kanda i tɛ se olu la dɛ alihamdulilahi rabbil alamin o kɛlen tuma min na faama in ye mun kɛ sisan jabar ya jib jalali wali ikram a y'o k'a ye a fana a b'a ka baara la ala k'an kisi ibilisa tɔɔrɔ ma a tɛ sɛgɛn a tɛ décourager i ma n'i yɛrɛ kɛ cogo cogo a b'a fɔ k'a bɛ don i la a bɛ se dɔw la dɛ mais dɔw bɛ tila ka bɔ a bolo ala k'an y'o jamakulu la minnu bɛ bɔ a bolo kɔnɔ ala k'an y'o jamakulu la alihamudulila bi ye juma de ye bi ye don duman de ye juma ka di juma ye don nɔrɔlen de ye lahɔrɔma don don juma ye don barikalen de ye limaniya don don juma ye don barikalen de ye garijɛgɛ don don yafa don don kabi juma tile kabi juma bi dayɛlɛ n'i sera ka to ka sɔli kɛ rasulu ka sallallahu alaihi wa sallam n'i sera ka to ka sɔli k'a kan mashallah sɔli surumani fara jamajan kan bɛɛ ye sɔli de ye n'a ma min fara i kan i ka nɔrɔ k'a tɛ foyi bɔ a la a ma min fara i ka garijɛgɛ kan ani i ka kanda k'a tɛ foyi bɔ a la n balima an k'an yɛrɛ ɲini diɲɛ banna foyi tɛ yen tuguni awɔ diɲɛ tɔ tora kuma caman de ye i ma taa réseau kan n'i yɛlɛla réseau kan i b'i jigi bɛ tigɛ réseau ne sajo a bɛ ka goya n ye mais nin juma foli in o ye diyagoya de ma parce que n y'a daminɛ n b'a fɛ k'a laban mais ni n tunnaw la don min na fana nin na aw kana bala aw la dɛ awɔ a bɛ se ka kɛ n bɛ tunnaw la n bɛna n concentré ko fɛn wɛrɛw kan min tɛ nin diɲɛ ko ninnu ye quoi alhamdulilayi donc alhamdulilayi ne bɛ nin fɔ pour que an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ka bɔ sitanɛ ka sira kan ne ka kuma in bɛɛ kun ye sinon sanu t'a la wari t'a la n tɛ yɛrɛ jira la n tɛ waso la n bɛ n yɛrɛ de ɲini waso ni yɛrɛ jira anw tɛmɛn'o kan mɛnna dɔ kɛra o bɛɛ la baara fɛn fɛn tɛ kɛ ala ko i kilasi kɔnɔ i kilasi ye mun ye i bɛ min sara sɔrɔ alikiyama ala kana ne sajɔ don ala diɲɛ na i bɛ fɛn fɛn k'a k'i ni ala cɛ alihamudulilayi alihamudulilayi mais ne bɛ nin kɛ fɛn min ne bɛ ka nin kɛ de walasa n ka kɔnɔna jɛya walasa mɔgɔ kelen ni fila mana mɛ o dusukun mana nɔrɔ ka décourager ni ala farala an kan an bɛ t'o la an bɛ t'o la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ ka don alijinɛ kɔnɔ janatu firdaus alijinɛw ka capital ale ka di dɛ ala k'an don o kɔnɔ donc ka bɔ ka foli d'aw ma ka duwawu ɲini aw fɛ ka duwawu k'aw ye question min nana o de ye ko i woloden n'i dɛsɛra la seli la i ye fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔ denmisɛnnin dɔw i bɛ fɛn bɛɛ kɛ k'u tɛ seli kabi semaine passée question in nana i woloden ko i dɛsɛra la seli la tant qu'il est majeur e ye fɛn bɛɛ kɛ a kɛra ala ɲɛna ala kulo b'i la ɲɛ b'i dusukun na a kɛra silamɛ ɲumanw ɲɛna karisa segi ala ma karisa sujunu bɛ ala ye i bɛ fɛn fɛn kɛ o tɔ bɛɛ ye ko wɛrɛ ye mais ala a ye seli min ɲini seli de ye baara fɔlɔ ye pour que da ka di ka kuma na f'i ka seli de n'i y'a fɔ den ye n'a ma sɔn i ye fin kɛ i ye jɛ kɛ i kumana ka dɛsɛ a ma sɔn k'i kan ka mun kɛ n terimuso n balimakɛ n'i y'a fa y'a i dɛsɛra la alors que elle est majeure ou il est majeur a to yen bɛɛ b'i yɛrɛ ye koyi ne y'o de fɔ aw ye wallahi bilayi ne den n fa n ba n cɛ n kɔrɔkɛ n dɔgɔnin fɛn min yan de don yan duniya in de don a samagojugu ye duniya de ye sinon ni saya kɛra a banna ka b'a fɔ ko karisa fatura e bɔra nin bɛɛ la sa wa alikiyama jɔ don kiti don fa b'a yɛrɛ ɲini ba b'a yɛrɛ ɲini bɛɛ bɛ boli bɛɛ la parce que dɔw b'a fɔ ni e ni ma dogo karisa la a bɛna n kungo caya o b'a sɔrɔ i kungo ka ca i kungo ka ca donc ne bɛ min fɔ aw ye n'i dɛsɛra den majeur la
mineur tɛ dɛ kana dɛsɛ mineur kɔnɔna dɛ i jija cogo bɛɛ la i den mineur denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de i b'a dogi cogo min a bɛ to ten de kuranɛ jira i den la seli jira a la hadamadenya taabolo ɲuman jira a la hinɛ jira a la hali i bɛ saraka bɔ a ma fɔ i k'a kɛ mɔgɔ ɲɛna mɛ i den mineur ni ta i ka taa n'a ye fɛ a bɛ mɔni k'a fɔ ja saraka de bɛ bɔ mɔgɔw hinɛ bɛ don a la kuma dɔ la den yɛrɛ bɛ ka saki da yɛlɛ k'i ka wari ta ka di garibu ma o y'a ye a b'a dɔn de a delila la de i bɛ taa saraka min bɔ i bɛ taa fɛn fɛn kɛ orphelinat ni fɛ o taa ni den y'i bolo a k'a kɛtɔ ye a fana k'a kɛ o ye den mineur ye hali majeur bɛ se ka taa n'a ye mɛ ni kuma bɛ min kan o de ye seliko ye n'i dɛsɛra i den majeur la seli la a to yen aw tɛ da kaburu kelen kɔnɔ dɛ e bɛ mun kɛ i ye fɛn bɛɛ fɔ a ye ka dɛsɛ a ma sɔn a to yen mɛ mineur min b'i bolo o ka hakɛ b'i kan dɛ kana dɛsɛ o la dɛ sɔni o ka majorité sɔrɔ k'a sɔrɔ i y'o labɔ i y'o dogi ka ɲɛ n ko den ye bɔgɔ kɛnɛ de i b'a dogi de n'a jara n'o ye dɔrɔn o y'o bannen denmisɛnnin dɔw bɛ yɛrɛ fana u b'a fɔ i ye ko n selila k'a sɔrɔ u ma seli o b'u ni ala cɛ ni denmisɛnninw ma seli a man ɲi dɛ ala k'an denw kɛ silamɛ ye denbatigi an bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛɛ bɛ ka jɔrɔ n'an kɔ ye e bɛ tile seli la e bɛ si seli la i bɛ si sun na i bɛ si saraka bɔ ni fɛnw la e den ko k'a t'o si kɛ tiɲɛ de don alikiyama bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini mɛ a ka di bɛɛ ye i n'i woloden ka ɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ a ka di bɛɛ ye i bɛ taa nɛɛma min kɔnɔ ni ala y'a nɔgɔya ye i ka baarakɛtaw y'a d'i ma ala y'i filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ ye a ka di ye i denw ka taa o yɔrɔ la u ka ɲɔgɔn ye silamɛ den ni silamɛ ba bɛ ɲɔgɔn ye silamɛ cɛman n'a musoman furu la u bɛ ɲɔgɔn ye balima fila silamɛ walayi olu bɛ ɲɔgɔn ye kafiriw fana bɛ ɲɔgɔn ye minnu k'u tɛ seli u tɛ sun u bɛ ɲɔgɔn ye tasuma kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi o ma aw ɲɛ minnu fana fɔ silamɛw olu bɛ ɲɔgɔn ye larusi sumaw kɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn ye janatu firidawusu kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn ye kɔba ninnu kɔrɔ kɔ minnu bɛ woyo ni sanu ni nɔnɔ kɛnɛ kɔ ni di kɔ ni alijinɛ dulɔ kɔ u bɛ ɲɔgɔn ye a yɔrɔw la alihamudulila ne tɛ foyi kɛ wajuli lamɛn kɔ ne tɛ foyi kɛ question posé kɔ kabini ne ko n ye ɲɛna di ala ma ne ka baara ye wajuli lamɛn ye ani parce que i bɛ fɛn fɛn fɔ i bɛ ɲininka dɛ kana nkalon ni kuma dilan dɛ ayi n t'a kɛ n ma deli k'a kɛ n t'a kɛ alihamudulila rabbil alamina n tɛ kuma in jɛnya ni den ma sɔn seli ma majeur a b'a yɛrɛ kɛ a to yen bɛɛ kɔni y'a dɔn k'i y'a fɔ a ye ala yɛrɛ b'a dɔn k'i y'a fɔ a ye mɔgɔ yɛrɛ kana dɔn mɛ a kɛra ala ɲɛna i y'a kɛlɛ dɔw b'a bugɔli kɛ dɔw bɛ anw yɛrɛ fa ni gɛɲɛ de tun bɛ don an ka gɛɲɛ sɔgɔmada joona fɛ fajiri ani gɛɲɛ de tun bɛ don yɔrɔ gɛɲɛ tun b'an ka cɛkɔrɔba bɛɛ bolo segu n tɛ bamakɔkaw tɔɔrɔ mɛ anw fɛ yen segu a gɛɲɛ kun bilonnen ne yɛrɛ tun bɛ tile ka taa parikati hali dɔnkilida ko ne fa tun bɛ ne ta parikati segukaw b'a kalama ne fa ma sɔn ne ka dɔnkilida ma tile kelen mɛ a laban n'a tama kuyatɛ ala ka ye fisaya ma ni yan ye i ni silamɛ fure bɛɛ ala ka ye fisaya ma ni yan ye dɔnkilida ko a ma sɔn a ma fiyewu walahi segukaw bɔra a kalama kɔsafɛ de a taara k'a bolo da mɛ a labanna a ta in de la an bɛ ala fo k'a wale ɲuman dɔn wa bɛ min fɔ fana ala ne yɛrɛ de bɛ sira k'an da don nin kuma in na sɔrɔ nin kuma in tiɲɛ fɔli bɛ ne bolo komi na ji ta k'a min kɛlɛ min bɛ fɛsiw ka bi ɲamakalaw ni hɔrɔnw ka nin kɛlɛ in mɛ ne da ti don a la ni ala sɔnna ne tɛ n da don a la n'i tɛ lɛsogo fɛ lɛ naji to yen lɛsogo i t'a fɛ naji to yen n bɛ n da bɔ a la sinɔn n k'a tiɲɛ fɔ n y'o de fɔ ne kunugolama don wa n bɛ ni tiɲɛ fɔ k'an sigi foyi ti bɔ a la wa hali u b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ nɛni mɔgɔ tɛ nɛnɛ a la an m'a ye dɛ ne ye ko dɔ kɔlɔsi vidéoman ninnu bɛ mɔgɔ minnu nɛni minnu bɛ kuma dilan ni nkalon ni nabaara ka dɛ u b'olu de nɛni i y'a faamu ne tɛ walayi minnu bɛ vidéo kɛ u tɛ mɔgɔ nɛni nkalon kan nin ye tiɲɛ dɛ n m'a fɔ ko wari ti d'u ma dɛ mɛ tiɲɛ dɔ de bɛ yen wari bɛ di k'u k'o fɔ ne kɔni tɛ wari di ko kalama ko mɔgɔw b'o de fɔ ne t'o kalama n tɛ wari ko kalama ko wari bɛ d'u ma n ma deli ka wari ko kuma n'u da parce que ne yɛrɛ denkɛ tun bɛ vidéo kɛ n'o ye dedew ye Amérique n ma wari ko kuma ma da ale ta kun ye faso ko kuma de ye anw yɛrɛ kun kuma n'a fɛ ka dɛsɛ ne n'a fa ala ka hinɛ a la an ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ a ko ko faso mɛ a nana se yɔrɔ dɔ la kabini nɛnini dɔ sera ne ma a ko n ye vidéo haramu ma i nɛnini tɛ se k'a supporter n ka na taa kɛ ala ma jɔn jugu ye nka anw bɛ Amérique yan de fɛn bɛɛ bɛ Amérique yan ko bɛɛ bɛ kɛ Amérique yan de a ko ni n tora k'i nɛni kan mɛn tɔw bɛ kulonkɛ cogo min ne tɛ kulonkɛ a la ni n tora k'i nɛni kan mɛn n ka na taa kɛ dɔ ni sababu ye parce que n ka mɔgɔ sara ka bɔ Amérique ka taa tigi faga ka segin o bɛɛ bolo komi jisuma a ko mɛ olu bɛɛ kun tɛ mama n bɔra a la
pour que a bɔra la ne de kosɔn o de la n'a ye ne fɔlɔfɔlɔ n'a kun ye ne fɛn ka réseau k'a b'a tɔɔrɔ mais sisan comme a b'a ye n bɛ ala ko kuma de kan k'a fɔ yɛlɛmani sababu ni dusukun nɔrɔli sababu a tɛ foyi foyi la kuma dɔ la a bɛ n félicité yɛrɛ parce que a b'a dɔn ne tɛ nkalon tigɛ ne tɛ nkalon fɛ donc alhamdulilayi donc n ye ko dɔ kɔni kɔlɔsi n m'a fɔ a bɛɛ dɛ parce que ne t'a bɛɛ filɛ mais ne bɛ to ka kelen kelenni minnu filɛ an k'an tile n'an y'an tile kɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka bɔgɔ nɛni nkalon kan an ka sabali an k'an yɛrɛ ɲini donc n tɛ kuma in janya bi n bɛ bɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ k'a fɔ aw ye aw denw a y'aw jija minnu bɛ minorité la minnu ye mineur ye aw bolo a y'u mɔ bɔgɔ kɛnɛ don a y'u mɔ ka ɲɛ n'i den mɔ ka ɲɛ i yɛrɛ de b'a tɔnɔ sɔrɔ mais n'i m'a mɔ ka ɲɛ i bɛ tila ka nimisa kuranɛ jira i den la i ka seli ni sun jira a la i bɛ diinɛ min n'a jira i den la dɛ n'i m'a jira a la n'a tora ten alhamdulilayi n'i t'a dɔn ne m'o fɔ mais n'i b'a dɔn k'i ban ka jira a la ou bien ka siran a ɲɛ ka den wolo ka siran o ɲɛ mun na ne de y'i wolo i ma wolo hali sini ne den kamalenkɔrɔ n'i ye ne n'u ye ɲɔgɔn na i dabali bɛ ban ne tɛ se ka jɛn n'a ye an ka faw ka tɔɔrɔ ko ka tila k'a fɔ ko denw fana bɛna k'u bɛna ni tɔɔrɔ ne tɛ se ka jɛn n'a ye ou bien b'i bɔ n ka vie la k'i haramu k'i bɔ n ka vie la n tɛ den fisaya n yɛrɛ ye dɛ i ma wolo de ne de y'i wolo mun b'i bolo ni ne b'i fasa de ye hali i bɛ miliyari de di yan i b'a to n ta de la ne den bɛɛ b'o dɔrɔn na ni n ka tension wulila a ma ɲi n yɛrɛ famana o tension wulila n bɛ n yɛrɛ ɲini n bɛ n yɛrɛ ɲini n ka wari ko tɛ bilen n ka foyi ko tɛ bilen sinon u yɛrɛ ɲuman na ko n ka wari ko kɛra n fa ta ye tiɲɛ don wari ka da mɔgɔ n'i bɛ âge ta wari bɛ diya i ye parce que i tɛ fɛ i ka bololankolon wari in dun bɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa sarakaw ni fɛnw de la fana u y'o fana fɔ n ye ko y'a mɛn ko n b'a bɛɛ nin n ko ne kɔni b'a nin dɛ n'a b'a di a b'a di o k'a kan alhamdulilayi rabbil alamina an ye dɔ kɛ sabarasaw ni sakisaw ni fini ɲumansaw ni fɛn bɛɛ la sisan kɔni an bɛ dayɔrɔ in de ɲini ala k'a ɲuman nɛɛmalen d'an ma alhamdulilayi an bɛ ka jɔrɔ n'an dayɔrɔ ko de an bɛɛ de don koyi y'a ye min bɛ seli o min tɛ seli o kuma dɔw bara k'a la n'i hakili jiginna saya la i ni bɛ tiɲɛ dɛ ko di mais an k'a préparer dɔrɔn n teriw a bɛ préparer de sinon an tɛ taa k'a dan dɛ walayi an tɛ taa k'a dan mais n'i y'a préparer kɛ préparation yɛrɛ man gɛlɛn k'i ka sabali k'i k'i ni dungɔ kɛlɛ o de ka gɛlɛn k'i k'i ni dungɔ kɛlɛ ne ye ni dungɔ caman kɛlɛ dɛ walahi bilahi kuma dɔw bɛ kɛra ne tɛ se ka hali fɛn misigi dɔw lamɛn awɔ parce que fɛn fɛn ka di ne ni ye bi ne t'a fɛ n b'a dɔn n'aw ye bamanankan in faamu fɛn fɛn ka di ni ye n b'a éviter parce que fɛn min ka di ni ye ale de man ɲi ni ma wa ale de ka jugu ni ma ale de bɛ ni bila tasuma kɔnɔ a dun fɔra ko fɛn minnu man ɲi n'olu fɔra n'i b'o citer n'i ni dungɔ b'o la i t'i jɛ o kɔ ɲɔn tɛ a ma nɔgɔn dɛ ni dungɔ ala ka a kari di ne ni aw bɛɛ ma alhamdulilayi rabbil alamina n bɛ ala fo k'a wale ɲuman dɔn n bɛ aw bɛɛ fo sanfɛ fɔ duguma alhamdulilayi se tɛ ne ye mais se bɛ ala de ye se tɛ aw yɛrɛ ye se bɛ ala de ye denmisɛnninw an k'u nɛgɛ nɛgɛ k'u don silamɛ da fɛ an k'u nɛgɛ nɛgɛ u ka seli ɲɔn tɛ subahanallahi tasuma ka girin jahanama ka girin dɛ ala k'an kisi a ma maa si tɛ s'a kɔrɔ tasuma min b'an bolo o ko 70 de don jɔn bɛ se o kɔrɔ ni minnu dalen b'a la an bɛ dugawu k'u ye ala ka olu jidi minnu ma da la an bɛ dugawu k'u ye ala ka a faamuyali cogo ɲuman d'u ma ayiwa n tɛna video jaya bi alhamdulilayi rabbil alamina ala k'an laban ɲɛ ala k'an kunnadiya ala k'an jidi ala k'an kɔlɔsi ala ka silamɛya jidi kan da ala k'a da n'an baden silamɛw ma ala ka hinɛ an na k'an kɛ mumuni ye a k'an kɛ mumuni ye dunan alikiyama ala ka tawhidi to an bolo la ilaha illallah seydina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh